An bɛ an lamɛnbaaw ni an filɛbaaw bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan bɛɛ lajɛlen folen don bi tarata min ye septembre kalo tile 2 san 2025 yɛrɛta kalo tɛ kɛba tubabuw fɛ kalo kɔnɔntɔnnan don dɛ anw fɛ an y'a kɔni b'a dɔn yɛrɛta 22 tɛ 22 yɛrɛ ye don jumɛn ye dɛ 22 septembre yɛrɛ a bɛ don waati jumɛn de don kɛba nin kalo la ne kun ɲɛna n ko kalo kura de don sɔgɔmada in na kɛba an ka sɔrɔdasiw i m'a ye u famana ka communiqué kɛ n'i ka maa bɛ segu marakala ni pɔn tigɛra fɔra ma ko pɔn ta ka taa ɲininkali kɛ a ko bɛ cogo di bi ye wulikajɔ min bɛ sen n'a ye nɔgɔ tɛ min na sen ta tulonkɛ tɛ yen dɛ baara yɛrɛ de bɛ ka kɛ armée fɛ yen marabolo la wa min ye ɲɔrɔyanfan fana ye su ani tile sɔrɔdasiw bɛ wulikajɔ la nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na bingalikɛlaw yorosokaw fɛ yen Mali ni Burukina dancɛ la dɔw ye VDP ka fini d'u la ka taa maa 5 bɔnɛ a nin na Murujakaw fɛ yen basigibaliya o y'a to maa 1 fana fatura kɛba min ye lakanabaliya min bɛ dugu dɔw la an n'an da don o fana na k'o da maaw tulo kan Bafula bɛ dugu min bɛ ko Solenta olu ye welelima dabila kɛ dɛ kɛba ko min ye fɛn ɲɛnamaw donnen don u ka sɛnɛfɛnw na ale Bafula bɛ mara kelen na sa baarakɛla minnu bɛ siman ko hukumu kɔnɔna na ko maa 200 ma bila ka taa baara bila la fɔlɔ wa wagati kunkurunin kɔnɔna na an da don o fana na ka dɔ fɔ o la farikolo ɲɛnajɛ nin kalo in tile 2 anti septembre la mɔgɔtigininw ni cɛmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu si ma san 16 sɔrɔ olu ka bololandolati farafinata o bɛ ka kɛ urandakaw fɛ a bɛ daminɛ bi kɛba an ka denmisɛnw olu bɛ yen cɛw ni musow la sabula walanw b'anw bolo o mana tɛmɛ ka bɔ yen aigliw ka jalatigi kɔrɔ an t'a fɔ jalatigi kɔrɔ sa wa parce que ale n'a ka groupe ma u m'olu sansalama k'olu sɛmɔ ko in yɛrɛ bɛɛ la sa wa u ti wele u ti ɲininka u tɛ foyi tɛ f'u ɲɛna Amari Traoré k'a ye tɔnkura sɔrɔ minnu ni Marseille jouera o don olu tɛ yan Paris FC a fana bɛ Faransi capitale kɔnɔna de la o ko Amari ye san 2 contrat sɔrɔ yen Ganakaw fɛ yen kɛba Gana président ale na k'ale ka farin dɛ a ye magistrat dɔ gɛn ka bɔ baara la ko sabula k'a ka baara kɛcogo man ɲi Benin Patrice Tɔlanga groupe maaw minnu ye majorité présidentielle olu y'u bolo ɲɛsin maa ma ko min bɛna kɛ cɛbɔ ye kɔkan kibaruya tɔ na kɛ ka o dafa sɔɔni sisan an bɛ nin bɛɛ lajɛlen walawala a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na k'aw to Jani ale sanfɛ keba yɛrɛta hukumu kɔnɔna na yɛrɛma hɔrɔnya ale kalo min jɔlen filɛ nin ye nin waati ninnu na an na to ka ji da an ka jamana koba dɔw sɛnɛ na keba Alpha Umar Konare n'a furumuso n'o ye Adamba Konare keba olu ka livre belebeleba in b'an bolo yan livre min ni Mali a don dumanw caman b'a kɔnɔ a fa sirilen don ka tila k'a kɛra don min k'o bɛɛ lajɛlen sansalama kɔnɔ keba livre in bɛ maa caman bolo u bɛ kunnafoni t'a kɔnɔ nka u t'a fɔ k'u y'a ta livre in kɔnɔ dɛ o fana man ɲi n'i ye fɛn o fɛn fɔ a taara yɔrɔ min i b'o yɔrɔ fɔ o b'a to maa wɛrɛ bɛ taa ɲini k'a kalan sɔgɔmada in na keba an bɛna ji da ko min sɛnɛ na a ma nɔgɔn dɛ i t'i labɛn n'i ka surun dayanfan na on zone nous aujourd'hui armée ani coup d'état keba fɛn min labɛnna ka ban nin kɔni bɛ fɔ bisawo ni min bɛ kɛ kɔni an b'an sigi n'o tɔ de ye sa nin bi taa in kɔni na fɔ dɛ sɔgɔmada in na keba i b'a kalama fɔlɔ ko Modibo Keyita kɛra Mali président ka kalama t'a ye i b'o kalama kɔni o y'a damana baabu ye don la minnu fana dayɛlɛ k'o ɲininkaliw kɛ o ko nana cogo min ka se k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna élection ma kɛ k'ale sigi président la dɛ a ye san 8 jamanakuntigiya min kɛ kalama ta a ye maliyɛnw ma taa vote kɛ nka a ko kɛra cogo di an na tila ka o fana baabu dayɛlɛ don dɔ la bi sɔgɔma
anye salolike adamba aleni Alpha Mar Konare ka gafe mbe nuba fama ko Mali donbaw les grandes dates du Mali andona ale kono keba amenyini nula kuna fondi gafe do fana be ko interne Bamako anyema ya sobe mami molo ye muso ye Aminata Sanogo amba fo kenen gaya ulu fana ye fasiri do ka anyo dota ulula ana anyere ka nyini nu keba ko janfan fangandaraki ani fanga jaso mun sera ka sen soro ani mun ma se ka sen soro kwa ye munye Mali jamana ye keba ma chama be koroto ni ni kuma ime ka donga kari muni mumina na fo nunu fe bi so mada na ulu do ba fo ko mune be nko inkono keba do be ulu bi chama ndo ala ma foro chama fana be abisega ke ambi fili sabula anye sema nta ro mununa ananga nyini nu ya nsekere munuga ulu ka amblasra ya sanga sega ko latle amina na min fo keba Mali jamana kuntigi folo mi la ko dona malien be fe o ye Modibo Keita yi ale kera jamana kuntigi ye ala musa dondo septembre kalo o tile 22 san 1990 ani bioro san keba mi nye Modibo fanga ye akoni nana sabula berebereli tone tuma abolo keba no e parti politique ye sina o yera ala koi ngwara daw tumbe watu nana geleya kosebe o ya to Modibo Keita unana kana ale singoroma che kera ni mauye surasi che kamalew munu nunjuru tume mami mola wati o ye Lieutenant Moussa Traoré ye o senfe Modibo Keita tume barage ni sharia sumiye parti min tuba bolo blo min tuba bolo uyo bela gelenti kabo ipeu kana ni sharia suma kuraye ka fosa ko andona deuxième république ale konnana bere li ton kele min tumei abefo mako IDPM Union démocratique du peuple malien anyemati maoreye général Moussa Traoré keba ale de fangata novembre kalo tleta ani kononton samba kele keme kononton ani biworoni segin san wa rekara ko nyene woba ye nga fongo nyongo nana ye afana ka fanga konana keba janvier kalo samba kele ni keme kononton biworoni kononton san anana ye ka fanga armée konona na bentle tuntei fongo nyongo nana chaya comité militaire no esemelani ale mtume fanga la aya nyini anga wulumasiri taba mama falentan ani kelefe kulu kata sengana fiye bola keba o kadamine mekalo tlefolo ni yaye ka fo uyo duluma strana kun kele no ka sominke ka donga fo be mindo surasiala surasi demsen no fanga kumbulo uluto onyedo mama fale mtume ala keba wati o ye colonel Sekou Traoré ye wulumasiri taba ka baru kele tiki nyogona kundo Modibo tlela mami me no faraloka o ye colonel Pinana Drabo ye ale fana tuye wulumasiri tabaw ka nyema ye wati mina fangandraki nana ke ayirala ka fo ko min ye utukalo tletan ani fla katabla tletan sabala Mali gouvernement Modibo Moussa tlela ukoko jawore dara ulu nye tuguni keba nga o jayi o masega nye soro o kera be fo man nazrakana tentative de coup d'état folo min taraka nyesi semeleni fanga ma ngale apma ama woyo kosebe adana sirala ni mami ngunde fanga kono fanga masuruna na uluma opma ime kosebe nga obena ta miye septembre kalomi na dawka gouvernement ale yelema ko sabanana kamini Moussa Traoré na to ye fanga ta novembre kalo samba kele ni keme kononto ani bioro ni segin san Lieutenant Moussa Traoré uye aleke fanga nyema ye kake jamana kuntigi ye kake wulumasiri tabaw ka nyema ye keba miye Lieutenant Moussa ye uye aleke nyema ye miye capitaine Yoro Jagite uye aleke ministre d'état ye keba décembre kalo la miye cour de sûreté ye no tume ya kiritika tumeke ola oye surasi nyema ma bisaba ni saba ale ni dugumataw kulu kiri katla ko ubla kataga miye tencen kan ko sabula bara jahuya bara ku ka toke ayira la sakeba ko mamunun tundo nulu mafaka fangandra kike kataga yesi Musa naga mogoma nulu minena oye capitaine Dibi Silas Jaraye boboke
ka taa fara Alassane Jara kan ale ni Sergent Boubacar Traoré kulu de tun ye maa 33 sɔrɔsi na olu ka nundonbaa ye avril kalo tile 8 san 1971 san Musa Traoré a y'a fɔ tuguni keba ko min ye fangadaraki kun bɛna ta ka ɲɛsin ale ma koyi Zein ta a ka ministre d'État n'o ye premier ministre ye Yɔrɔ Jakite capitaine ale ni Maliki Jalo ko olu de y'o baara in kɛ o waati la keba min ye Maliki Jalo in ye ale tun ye commissaire à l'information ye ni maa fila bɛɛ lajɛlen minɛna ka bɔ u jɔyɔrɔw la ka taa u kiiri juillet kalo san 1972 Sirete cour Sirete ale fana fɛ tuguni u ɲangina ka yirula sa k'u fana ka taa cɛncɛn ka taa denikaw fɛ keba travaux forcés an bɛ maaw hakili lajigi Yɔrɔ Jakite ale bangena san 1932 ale yɛrɛ tun ye sɔrɔsi denmisɛnnin a ye sɔrɔsiya kɛ kabini a denmisɛnninama min ye a ka cɛkɔrɔba ye a yɛrɛ ye o fana ye sɔrɔsiya kɛ min ye Faransi sɔrɔsiya fana a y'o kɛ wa a taara Indosinikaw fɛ yen kɛlɛ la min ye capitaine Yɔrɔ Jakite ye waati min na coup d'état bɛ kɛ keba Musa ninnu bɛ coup d'état kɛ waati min na n'o o ye novembre kalo tile 19 san 1968 o y'a sɔrɔ a fɔyɔrɔ masa ko EMIA n'o ye Mali école interarmée ye n'o tun bɛ Katikaw fɛ yen o y'a sɔrɔ coup d'état waati y'a sɔrɔ Yɔrɔ y'o directeur de ye keba maa kofɔlen a ye livre sɛbɛn ko min ye tɛgɛ n teri n'o ye une main amie ye a y'o roman in bɔ san 1963 min ye octobre kalo tile fɔlɔ san 1971 keba Musa Traoré u y'a bɔ lieutenant la k'a kɛ colonel ye i y'a mɛn ka ɲɛ wa octobre kalo tile fɔlɔ san 1971 Musa Traoré kɛrɛnkɛrɛnnenya la u y'a bɔ lieutenant la k'a kɛ colonel dafalen ye min ye Musa Traoré ale yɛrɛ fana a bangena san 1936 Sɛbɛtukaw fɛ Kayi min ye sous-officier tun don a tun bɛ Faransi ka armée kɔnɔna na a ye lieutenant sɔrɔ san 1964 min ye Musa Traoré ye instructeur fana tun don école militaire interarmes la Katikaw olu fɛ yen min ye a b'a fɔ yɔrɔ masa ko sɔrɔsiw ka yɔrɔ min bɛ Kati n'u b'a fɔ ko formation kɛyɔrɔ Musa kun bɛ yen coup d'état kɛ waati keba Musa Traoré ninnu ka coup d'état u y'a yira ko maa caman tun ye jan da olu ɲɛ k'u b'a fɛ ka coup d'état kɛ olu la février kalo tile 28 Radio Mali ale ye bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Sɛmɛlɛni yɛrɛ maa mafalen belebele 3 ye ko tɛgɛ dara olu kan ko sabula k'u tun b'a fɛ ka comité militaire janfa min ye coup d'état ye k'olu fana tun bɛ k'u boloda keba ninnu tun tɛ maa denni ye dɛ lieutenant colonel Kisima Dukara Karim Danbele Cɛkɔrɔ Bagayogo ninnu bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ tun b'u la sabula a waati a y'a sɔrɔ Kisima ale de tun ye Wolomasiri Tabaw ka ministre ye keba min ye Karim ye ale tun ye baara ministre ye ani yɔrɔbaw jɔli o directeur tun ye ale ye min ye o ministre tun ye ale ye min ye Kisima Cɛkɔrɔ Bagayogo ye sécurité d'état directeur tun ye ale ye waati min na u bɛ minɛ Musa fɛ février kalo tile 28 san 1978 san k'u tun b'a fɛ ka fangadaraki kɛ ka Sɛmɛlɛni n'o ye comité militaire ye k'ale janfa Musa Traoré a y'a fɔ ninnu de ka minɛli senfɛ keba ko nin cɛ minnu filɛ nin ye k'u tun bɛ u yɛrɛ ka nafaw de ɲinini na sɔrɔsiw ka nafa k'u tun tɛ k'o ɲini ko wa ko ale tun tɛ jɛn n'a ye cogoya si la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ka sɔrɔsiw tɔgɔ tiɲɛ k'olu to fanga hukumu kɔnɔna na u kana na kojugu ta ka ɲɛsin sɔrɔsilakaw ma k'o de la sa jamanadenw ka hakɛw dafali hukumu kɔnɔna na ko a ye ninnu senbɔ kow la k'u minɛ cɛkɔrɔw minɛ don keba i bɛ joliba dɔn wa joliba ni cɛkɔrɔ ka vie donnen don ɲɔgɔn na tan ni joliba ase o fana ye baabu wɛrɛ ye don la minnu fana dayɛlɛ cɛkɔrɔ ka taw de ni taga keba o fana ye baabu wɛrɛ ye
mi ye Dibi Silas ana tɔ de ni Sunkalo ye Capitaine Sunkalo ni ne tun bɛ Kampala la n'i taara sɔrɔ yen Moribo ka saya kɛra ka Nino to Kampala ɲɛmɔgɔya la Keba Sunkalo ale de ye Capitaine Sunkalo ye maa min don bamanan don dɛ ale kɔni ye bamanan yɛrɛ yɛrɛ ye Musa Tarawele kɛlen ka ninnu minɛ a ye nin kuma in de fɔ Keba nka tile 2 o kɔfɛ min ye Kisima Dugara ni Karimu Danbele ani Cɛkɔrɔ Bagayogo olu minɛlen tile damadɔ o kɔfɛ tuguni tuuru sera Colonel Charles Sama ma Charles Sama Sissogo ale tun y'an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri ye Musa Tarawele ka tile la u ye ale minɛ ale ni maa wɛrɛw fana k'olu minɛ Keba k'olu fana tun b'a fɛ ka fangadaraki kɛ ka ɲɛsin Musa n'a ka maaw ma olu nɔfɛ sa maa 30 o de jalakira k'a yira sa k'a fɔ k'olu tun bɛ fɛ k'u sen don o fangadaraki in na olu ni maa 3 tɔ ninnu n'o ye Kisima ninnu ye olu bɛɛ lajɛlen fana kɛ kelen ye Musa Tarawele san 1975 san a y'a yira sa ko yaasa ka fanga ka se ka fɛ min ye maa minnu bɛ yen ko n'olu ye politiki mɔgɔw ye Keba ko ka olu labila i y'a faamu kasoladen nana caya ko minnu ye politiki mɔgɔw ye san 1975 san ko ka olu dɔw labila ten o bilali senfɛ juin kalo tile 2 maa 15 n'olu kun ka surun président Modibo Keyita la olu bilara ka t'u ka so octobre kalo tile 18 san 1979 Keba maa 41 olu ka kiiri daminɛna Bamako Sirete la tuguni o kiiri de senfɛ sa min ye officier 43 olu kɔni jalakira k'u tun b'a fɛ ka fangadaraki ta ka ɲɛsin comité militaire SMLN maaw olu ma ani u nɔfɛmaw maa kofɔlen 3 in n'o olu tun bɛ a la sa n'o ye Kisima Karimu ni Cɛkɔrɔ ye olu bɛɛ lajɛlen kiiri la o ko in senfɛ Keba min ye kiiri kɛlen tile 3 o kɔfɛ u ye Kisima ale ni Cɛkɔrɔ k'olu ka t'u si kaso la olu bilara ka taa Tawudeni min ye Karimu ye ko ka san 20 kɛ kaso la maa tɔw bɛ yen n'o ye Sali Sama ye o ta kɛra san 5 jagoya kaso o ye dɔw ta olu kɔni ta kɛra san 15 jagoya kaso ye dɔw fana ta kɛra kalo 6 kaso ye min ye maa 14 u y'olu labila k'olu ka t'u ka so k'olu sen tɛ foyi la Keba kiiri de y'o kɛ n'o ye Cour de Sirete ye février kalo tile 27 san 1979 Keba kiiri kura wɛrɛ dayɛlɛla tuguni Tomotokaw fɛ yen nka Zeyi min ye comité de Sirete ye a yɛrɛ maa mafalenbaw ni a cɛbaw olu caman tun kan ka y'o kiiri fana kɛnɛ kan nka o kiiri o tilara ka jɔ sabula min ye Solandoba 1 ye n'o ye maître Jean Paul Chevrier ala y'ale ka kalifa minɛ a la kiiri nana ɲɔngiri nka o kiiri kelen tilara ka daminɛ tuguni mars kalo ale tile 8 Tomotokaw fɛ yen u ye maa dɔw ɲangi ye mars kalo tile 9 Kisima Dugara b'o la tuguni Joseph Mara bɛ o la san 20 kaso n'o ye Musa Mara fa ye ka taa se maa wɛrɛw ma u tun ye minnu minɛ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa nin bɛɛ lajɛlen Keba an b'a yira sa k'a fɔ ko min ye Joseph Mara ye u tun y'ale minɛ janvier kalo tile 2 san 1979 min ye janvier kalo tile 4 a nana ye k'a fɔ sa ko maa caman tun b'a fɛ ka muruti wɛrɛ boloda tuguni nka Musa a fɛɛrɛ bonyana o la a ye fɛɛrɛ wɛrɛ sɔrɔ k'olu mɔgɔw lada Musa Tarawele y'a ka fanga kɛta Keba min y'a nɔfɛmaw caman ye olu kɔni olu binna min ye juin kalo tile 11 san 1997 Cour de Sirete ale ye Tombouctou ka kiiri k'o min kɛra k'o ma ɲɛ ko ka segin k'a kan ko k'a kari ka bɔ yen maa minnu bɛ a bɛna ta u tora kaso la dɛ Cour de Sirete ale ka kiiri Cour suprême ko o ma ɲɛ cogoya si la ko k'o bɔ ka bɔ yen nka o bɛɛ la Keba mɔgɔw tora kaso la n'an bɔra o la furancɛla fangaw ni coup d'état ko kɛra cogo di Keba min ye Mali jamana ye ni a ye maa min ja i bɛ se k'a fɔ ko maa caman bɛ yen n'olu ye kalan kɛ n'olu ye faamuyali kɛ olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri o bɛɛ bɛnnen don fanga ɲinini fanga marali kabilatigiw b'o la dugutigiw b'o la min ye maa mafalenw b'o la
démocratie fanga nana kɛ sa bɛɛ lajɛlen bolo n bɛ se ka fanga ɲini kan wuli kan jɔ kan cɛsiri nka fo n ka don tɔn dɔ la a kɛra cogo sugu sugu n ye ɲɛsin o n ye n kɔ don o n ka kɛ tɔn na n ka tɔbɔtɔ n ka jɔyɔrɔ sɔrɔ dibi la walima kɛnɛ kan n ka mago to démocratie ale nana n'o ye keba a fana n'a kɔlɔlɔ wulila ɲɔgɔn fɛ dɛ janfa fanga dafiri ale ni u yɛrɛ ka kuma institution républicain k'olu bɔ k'u bin fɛɛrɛ dun sigilen don sariya sunba kɔrɔ ko sariya sɔsɔ don nka min ye san 1991 san o nana bɛn ni musa fana ka fanga binni ye keba o y'a sɔrɔ sa mars kalo tile 26 bamakɔkaw kumunenba kun don min ye amadu tumani ture ale n'a nɔfɛmaw ka kɛ ni jamanadenw ka wuli ka jɔ ye olu fana nana ka na musa bɔ k'o bin CTSP o sigira a ɲɛmaya dira lieutenant colonel amadu tumani ture ma min ye juillet kalo o kɔnɔna keba ATT fana n'a nɔfɛmaw ko coup d'état kun bɛna kɛ olu la o coup d'état kun bɛna kɛ jɔnni fɛ n'a ma se ka ɲɛ sɔrɔ o ye commandant Lamini Jabira ye a sen fɛ min ye Musa ka garde corps kɔrɔ n'o ye Umar Jalo Birisi ye olu bɛɛ lajɛlen minɛna ATT n'a nɔfɛmaw fɛ k'a yira sa k'a fɔ ko olu sɔrɔdasi ɲɛma dɔw u tun b'a fɛ ka fanga ndaraki ale kɛ min ye ATT ye transition kunkurunin kalo 14 fanga ndaraki 3 ɲɔgɔn ko o fɔra da kɔni donna min na k'o fɔ ni bɛɛ y'o mɛn o ye Lamini Jabira ale ta ye o fɔra bɛɛ sabula ale yɛrɛ tun bɛ CTSP kɔnɔna na jɔyɔrɔba tun b'a bolo keba ko n'i ye ko in ta k'a jateminɛ an ka jamana ni coup d'état ani janfa ni fanga ndaraki k'a bɛ taa ɲɔgɔn fɛ nka kuma caman a bɛ kɛ ka sɔrɔdasiw k'olu de to fanga la kosɛbɛ keba an ka jamana kɔnɔ sivili 2 o de gɛrɛ ka bɔ fanga la ni marifa ye Modibo ale ni Sebenikɔrɔ Burama nka ni fili bɛ kuma na maa bɛ se k'a latilen sabula ATT 11 militaire non ah aha 11 militaire général d'armée ATT fana coup d'état de nana ale fana bɔ yen keba mars kalo tile 22 san 2012 ale fana u nana ale fana cɛ ka bɔ yen maa minnu y'o kɛ sa o ye sɔrɔdasi denmisɛnninw ye n'o o ɲɛmaya tun bɛ Amadu Aya Sanogo bolo ale n'a nɔnaw olu fana nana u fana ye waati dɔw kɛ maa dɔw tun b'a fɛ ka fanga ndaraki kɛ o la o dɔw jelibɔn bonyana kosɛbɛ bere rusiw ni bere vɛriw ka kari ɲɔgɔn na o waleya nana kɛ o kɔnɔna na samasamani nana ye fanga nɔfɛ kosɛbɛ président de la république n'o ye transition ɲɛmaa ye fo ka t'o dasi kuluba faama sigiyɔrɔ la k'a fɔ ko k'o bila su bila yɔrɔ la o ka taa farajalakaw fɛ ka taa furakɛ ka tila ka segin ka na min ye hali o bɛɛ la Aya n'a ka maaw ko fanga ndarakilaw ko olu bɛ yen mars kalo capitaine Aya Sanogo ale fana ye CNRD sigi k'o baaraw sigi sen kan u ni seerew y'a karabu ɲɔgɔn na nka olu tilala ka fanga to jɔnkuna bolo keba san 2020 ɲuguɲugu ye ɲagaɲaga wuli ka kɛ ni M5 ka wuli ka jɔ ye fanga ndaraki a nana kɛ tuguni an ka jamana kɔnɔ min ye sɔrɔdasi denmisɛnnin kuraw ye olu fana nana ka n'o sigi o ye CNSP sigi o ɲɛma o kɛra min ye colonel Asimi Goyita ye a n'a nɔnaw bɛɛ lajɛlen Sadio Kamaraw bi na olu de bɛ fanga la u fana ka waati kɔnɔna keba u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye san 2022 san ko fanga ndaraki dɔ tun bɛna na k'o la o tun bɛna na kɛ maa fɛ maa min bɛ n'o tun bɛ CNT kɔnɔna na nin waati laban in fana na an y'a mɛn ko utu kalo tile 15 san 2025 min ye fanga ndaraki wɛrɛ o fana tun bɛna na kɛ Asimina nɔnaw u bɛ min fɔ a n'u tɛ min fɔ keba fanga ndaraki danganɛmalew ani u bɛ minnu to yen n'u tɛ kuma ko la ko o de ka ca ni ba n'a si ye bi fanga in minnu y'a dili don k'olu bɛ ɲɔgɔn bolo u ka bɛn u ka ɲɔgɔn faamu u ka ko to ɲɔgɔn ta la k'o de b'a to bi n'u bɛna se ka fɛn minnu kɛ don nataw la maa caman ko olu yɛrɛ ka bɛn o de ka gɛlɛn u ma n'o tɛ min ye kɔkaw ye olu tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ wa ko n'u bɛnna u y'a daminɛ cogo min fɛn minnu ka nɔgɔ u bɛ se ka olu sɔrɔ wa min ye jamanadenw ye u kana ɲinɛ olu fana kɔ keba an ka jamana kɔnɔna na jamana k'a daminɛ 1960 la san 1960 Modibo Keyita kana se Asimi Goyita ma maa si tɛ se k'a fɔ nin coup d'état hakɛ de kɛra nin fanga ndaraki hakɛ de kɛra bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dɔ de fɔ nka maa si tɛ se k'a fɔ ko nin da in don coyi i bɔra min kalama ani ma bɔ min kalama
ni ala kumabaw ye sɔgɔmada in na jamana fana de nin bɛ taa kɛba an tɛ dugawu kɛ fɛn bɛ bɛn bɔ foyi tɛ bɛn bɔ dɛ foyi tɛ yen min bɛ bɛn bɔ yaasa ka ɲɛ an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma sɔgɔmada in na nin kun ye an donkan ye yanni an ka don kunnafoniw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an ka jamana fan dɔw fɛ kɛba maaw b'a yira sa k'a fɔ ko min ye basigibaliya ye ko ale ɲɔ ɲɛlen don dogo firi mɛri n'o ye moribo kinbiri ye ale kɔni gosira k'a bɔ k'a bin jɛkulu marifatigi lakodɔnbali dɔw fɛ o y'a sɔrɔ a bɔtɔ don a ka foro la min ye jabali ale ni dogo firi ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la waleya in kɛra sibiri don mɛri ale yɛrɛ su donna kari tɛmɛnen a yɛrɛ ka dugu la dugabugukaw fana fɛ yen dugabugu min filɛ nin ye muruja sɛrikili kɔnɔna na kɛba dugudenw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye waleya minnu bɛ senna olu fɛ yen ko gɛlɛyara kosɛbɛ sabula a yera k'a fɔ sa bingali minnu kɔni bɛ yen ni olu ye jatigɛ walew ye o dɔw taara kɛ kilomɛtiri 7 muruja yɛrɛ masurunya na dugudenw yɛrɛ tun y'a yira sa k'olu bɛ bɔ nka hukumu kɔnɔna na sa duguden dɔ y'a yira sa k'a fɔ ko waleya in kɔni a y'a to maa dɔw olu tun b'a fɛ ka ɲininkali kɛ kamalen dɔ ye ɲininkali kɛ sa ko n'a sɔrɔ ale bɛ se ka bɔ dugu kɔnɔ o ɲininkali min kɛra a fɛ ale y'a lajɛ sa ko ale kɔni tɛna se ka to yen cogoya si la k'a filɛ nin sa ka marifa de ta k'o ci min ye a buramuso ye o nana don ani muguci cɛ sa k'o jogin k'o bɔ k'o bin nka ko fɔlen yɛrɛ ko a nin tora la dugudenw kɔni sirannen don k'u b'a fɛ ka dugu yɛrɛ bila pewu ka bɔ dugu kɔnɔna pewu kayikaw fɛ yen kuvurufe ale la kurakurayara guvɛrnɛri ale fɛ ko k'a sigi sen kan hali bi a bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ fu ka taa bila min ye nɛgɛ kanɲɛ 5 la sɔgɔmada joona ale fɛ kɛba yorosokaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnna dugu min n'o ye waforoma ye waforomakaw olu fɛ yen sabura komini kɔnɔna na a yɛrɛ ka fasa ko maa dɔw kɔni finitigilakaw olu ye burukinakaw ka vdp fini don sabula kilomɛtiri 5 o de bɛ mali ni burukina dancɛ cɛ bura ale marabolo kɔnɔna na yorosokaw fɛ yen nin waleya in kɔni kɛra sa kalo in tile 28 n'o ye utukalo tile 28 ye kibaruyaw sɔrɔla cogo min na sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye banbancikɛla ninnu kɔni ye u nana sa u yɛrɛ ka ko bɛna sɔrɔ vdp u kɔni nana ka na mugu ci farafin furakɛla dɔ o n'a denkɛ tora o senfɛ min ye maa wɛrɛ fana bɛ kamalen wɛrɛ fana tun bɛ o fana tora la muso 2 olu fana ni tora waleya in senfɛ a yirala sa k'a fɔ ko min ye dugudenw kɔni ye k'u ye u jalaki de k'a yira k'a fɔ ko ni bamanciwale kɛbaw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ min ye dugudenw ye u ye welewelemada kɛ sa ka taa se burakaw bɛɛ lajɛlen ma u ka se ka na u dɛmɛ u bɛ se ka bɔ nin ko in kɔnɔna na cogo min na kɛba k'a daminɛ kunna siniko la sa min ye sankolo kɔni masaya o b'an ka wolomasiri tabaw bolo baara min bɛ ka kɛ bi marakala n'i ye pɔn tigɛ k'a daminɛ pɔn ta la ka taa sa banbanciwale juguya wale kɛbaw dogo yɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen gosili kɔni b'a la su ani tile finitigiw yɛrɛ ale ni dugudenw caman y'a yira k'a fɔ ko yɔrɔ caman bɛ yen kati gɛlɛnman ninnu tun sigilen n'o ye ni kangaranen n'o ye kosɛbɛ o yɔrɔ bɛ ka da walo bi su ani tile sɔrɔdasi ninnu ka wulikajɔw senfɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko kuma tɛ duguden bolo nin waati in na nin ka ɲi nin man ɲi u k'o t'olu yɛrɛ ma fɛɛrɛ mun bɛ u bolo a n'u bɛ ka baara kɛ cogo min na sanfɛ ani dugu ma u b'a to nin cogoya in na sa yaasa basigi ni lafiya ka na min ye ɲɔnɔ mara kɛrɛnkɛrɛnnenya la masina mara wulikajɔ in ko a bɛna kolonkolon fo min ye jafara bɛ k'aw fɛ yen olu minnu kamana gannen don bi k'a yira k'a fɔ ko doncogo t'u la bɔcogo t'u la ko a baara bɛ sen na yuwaru kɔnɔna ka taa se fo mali ni moritani dancɛ ma ka munumunu ka taa fo ɲoroya fan fɛ su ani tile pankurun kɔni bɛ kuluwow gosira cogo min a bɛ k'olu gosi ka taa ten min ye duguden minnu b'a yɔrɔw la u ko ko min jar'u ye kosɛbɛ sɔrɔdasi minnu bɛ dugu ma u bɛna ka na tile 2 kɛ ka ɲininkaliw kɛ ka min ye jateminɛw kɛ aw ka dugudenw bɛɛ bi yan wa maa ti kungo la wa yalama maa minnu bɛ yen n'olu taara dɔgɔjɔyɔrɔ la olu bɛ sigi kuma jumɛn sabula n'an ye baara daminɛ aw sen tɛ don kuma na tuguni anw ta ye dɛrɛgɛtɛma ye kibaw mana sɛgɛsɛgɛ k'o dɔn k'o ban tuma min armée bɛ sɔrɔ k'i kɛ baara kan mali ni moritani dancɛ la bi k'u kɛlen don ka fɛɛrɛ min sigi maa maa bɛ yen k'o ye siganamaa ye dugumamɔgɔw mana sɛgɛsɛgɛli kɛ k'i minɛ sufɛ gosili kɔni mana daminɛ mɔn tɛ bɔ mɔn na sabula o b'a sɔrɔ u ye kimɛli kɛ ka jateminɛw kɛ ɲɔnɔ mara fana na a bɛ ten cogo la nin waati in na yaasa min ye bamanciwale juguya wale kɛbaw u kana maaw bali sɛnɛ minnu kɛlen don u kana maaw bali minnu bɛ ka taa kungo la u kana maaw bali minnu b'a fɛ ka jɛgɛmɔgɔw kɛ nin waati in na nka kɛba sɔrɔdasiw ka baara min filɛ senna nin ye ani dugudenw ka sago bɛɛ lajɛlen sɔrɔli ti bɛn u ka kuma u fɛ u bɛ ka baara kɛ cogo min u ka n'u yɛrɛ yira u ni sɔrɔdasiw ka baara kɛ u kana to kɛrɛfɛdɛn ni kɔnɔna kasi la u ka bɔ u k'u yɛrɛ yira nɔ tɛ
a baara bɛ gɛlɛya sabula olu de b'a dɔn karisa ninnu talen don nin dɔgɔjɔ in na karisa ninnu bɛ nin baara in na yaasa armée fana ka baara ka se ka ɲɛ a bolo maa minnu bɛ yen n'olu bɛ taa ni ka segin kɛ n'u jɛlen tɛ u kana don maa ni sɔrɔdasiw cɛ u yɛrɛ bɛ lafiya min ɲini don o don o baara o kɛli de hukumu kɔnɔna don nin tile fila in na an ye mun sɔrɔ ka bɔ an yɛrɛ ka dugudenw yɔrɔ ani mara kɔnɔnaw la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ka waleya ninnu ye su ni tile olu ye min sɔrɔ yanni armée ale ka communiqué cɛ Keba n'an bɔra yen an bɛ taa Wɔlɔn ye dugu ye Keba ale bɛ si cercle kɔnɔna na san mara la a ko yenkaw kɔni Keba k'olu y'u ka TDRL sara dɛ nisɔngɔ 100 sarada la u sera fo 76 ma ko ni ɲɔgɔnna k'u famana ka kɛ sabula salon ko 100 sarada ani salon na sini u kuma tɛmɛ 7 kan min ye u ka marabolo min n'o ye commune de Bayo ye olu ɲɛmaw commune u ka commune kɔnɔna n'o ye Wɔlɔn commune kɔnɔna ye Bayo Dawu ale y'a yira sa k'a fɔ ko ni waleya min kɛlen filɛ nin ye k'o bɛ k'a to ko sabula lakana baara minnu bɛ yen ani maaw mago bɛ se dugukolo minnu ma sɛbɛn minnu bɛ yen n'u kan ka taa mairie la ni TDRL t'i bolo Keba i tɛ se ka nin si sɔrɔ yaasa i ka se ka TDRL sɔrɔ yaasa i ka se k'i magoɲɛ sɛbɛnw sɔrɔ i bɛ taa TDRL de sara o la min ye Wɔlɔnkaw ye an b'u fo u ka nin wulikajɔ ni nin cɛsiri ni misaliya ɲuman in yirali la Bankasi fana denmisɛnninlakaw wulilen k'u jɔ min ye yiriwaliko ta nasira la u ka marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Bankasi kɔnɔna na u ye jɛrɛ kɛ utukalo tile 30 k'a yira sa k'a fɔ min ye u ka sifinso ye u yɛrɛ na wulikajɔ kɛ a bɛ se ka ɲɛ cogo min na jɛrɛ in senfɛ sa u ye laɲini damadɔni kɛ sigida kɔnɔna u bɛna yɔrɔbaw ta k'olu lasaniya u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye dɔnkilidaminɛw ye u bɛna olu san n'o ye orchestre ye dugu yɛrɛ tɔgɔ la ka to k'u yɛrɛ ɲɛnajɛ n'a ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigira sa baara minnu bolodalen don sen kan n'o ye dingɛbɔw ye n'o ye yɔrɔ furanw ye n'o ye furadu ye n'o ye dugu yɛrɛ la kɔlɔsili gudɔrɔndaw ni kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen na o jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen u y'o fana sigi sen kan sifinnakaw k'olu ti gouvernement kɔnɔ Keba ko ni olu ka wulikajɔ daminɛlen Bankasikaw olu fɛ yen sabula basigi bɛ ka na dɔɔni dɔɔni Bafula bɛ Solentakaw fɛ yen Solenta duguladenw y'a yira sa k'a fɔ ko olu minnu ye waliya commune rurale kɔnɔna na Bafula bɛ mara la ko degun kɔni bɛ ka kɛ Keba fɛn ɲɛnɛmani jugumanbaw olu bɛ ka taa se u ka sɛnɛfɛnw ma ka taa bin olu kan min ye zɛrɛ minnu bɔlen don guwan ani kɔnkɔnburu ni nalafɛn tɔw k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni fɛn ɲɛnɛmaniw de firilen n'u kan dugudenw y'a datulu la k'a da jaba la u tɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ o la sa ko ka welewelemada bila fanga ma Maliba an bɛɛ lajɛlen ko fanga Keba ko minnu bɛ sɛnɛko hukumu kɔnɔna na ninnu ka marabolo la k'u ka ɲɛ u ma u ka wuli k'u jɔ monsieur le préfet monsieur le sous-préfet a ye taa nin lajɛ Solentakaw fɛ yen yan'a ka woyo ka na jamana fantɔ bɛɛ lajɛlen na yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ nin ko in na cogo min na an bɛ to ale Bafula bɛ mara kelen kɔnɔna na Jamon Sima maaw olu y'a yira sa ko maa 200 u bɛna n'olu bila baarakɛbaliya la waati kunkurunin kɔnɔna na min ye Jamon Sima ye bingali min kɛra ale ka juillet kalo tile fɔlɔ n'ale ka usine tiɲɛna k'a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen jeni o y'a to baarakɛla minnu b'u fɛ yen sa u y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni tɛna na se ka to baara la u kun y'a yira sa k'a fɔ ko usine ɲɛmaaw olu kun ko sa ko u bɛ fɛɛrɛ sigi sen kan kabini juillet kalo tile 23 nka min ye inspection du travail ye ale ko k'o tɛ se ka ɲɛ k'o tɛ bɛn n'u ka sariyaw ye u ye min kɔni da yira u la sa o ye k'a daminɛ utu kalo tile 20 na ka taa se novembre kalo tile 20 ma k'u k'o kɛ waati ye waati min na sa maa 200 bɛ se ka to baarakɛbaliya la yaasɔ denbayatigiw don u fana ka se ka o musakaw olu sɔrɔ cogo min na Keba kunungo laada ale timɛna kulubakaw fɛ yen général d'armée Asimi drapeau yɛlɛ ani maa minnu bɛ n'u bɛ baara kɛ ale nagakɔrɔla la u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ kuluba faama sigiyɔrɔ ale drapeau yɛrɛ kɛnɛ kan i b'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ Asimi kɔni nana sa min ye ntɛnɛn o ntɛnɛn kalo ntɛnɛn fɔlɔ u b'o kɛ drapeau yɛlɛ ye k'o kɛ tasibila ye général d'armée Asimi n'a ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ Keba ka ban tuma min i ɲɛ bɛ drapeau yɛlɛ yɔrɔ in na dɛ a bɛ bɔ yen ka a sen na f'a ka biro kɔnɔ f'i ka nburu dɔ y'a kɔ garde corps min yɛlɛw na kuma aw ka cɛ in ka teli anw ma o i b'a fɔ ko wurulɛti de b'a sen jukɔrɔ a bɛ giriba ka taa anw minnu ninakili bɛ degun cɛ an b'an jɔ anw tɛ taa nɔfɛ biro Keba an bɛ aso ka garde corps fo solo n'a tɔw u bɛ baara min na halisa Ala k'a ɲɛ ka d'u ma Keba ninnu ninnu kan ka fo dɛ ninnu kan ka fo sabula ninnu bɛ jateminɛ min kɛ cɛ dɔ tuma la u b'an gun han nka a ma nɔgɔ bɛɛ n'i ka baara don
parce que n'a tiɲɛ olu fana bolo o fana y'a damana ko ye an ye min tɔgɔ fɔ an ma mun tɔgɔ fɔ Asimi ka cɛdenw an b'u fo sabula baara kɛcogo a ka ɲi u bolo bi n'o ye garde corps ye n'an bɔra général d'armée fɛ yen an bɛna général de division ka yɔrɔ la primature la n'o ye premier ministre ye yen fana laada a timɛna primature maaw min ye colonel maaw n'a ka maaw ye olu ye labɛn kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye primature ale bɛ cité kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya sa premier ministre ale fana mara kama bɔli ministre fana don Keba o baarakɛbolo minnu b'a ka hukumu kɔnɔna na n'o ye Jɛb Tilew ye ka taa fara Abdramane Sisew ka ale ni Anicité ɲɛmaw olu bɛɛ lajɛlen fana bɛna ka na drapeau yɛlɛ in na ka fara anw primature lakaw kan an bɛɛ lajɛlen bɔra sa k'an jɔ cayi général nana yɔrɔ min an ye garde-fou dasi ka se ka drapeau k'ale layɛlɛ laada don min ye premier ministre ye a bɛ kɛ sababu fana ye Keba i b'a dɔn ko anw dɔ b'an ka ciw fɔ ni ne senfɛ yan n k'a bɛ tɛmɛ an na k'an fo de a b'a fɔ n ko nin kun bɛ yen dɛ a b'a lamɛn ɲɛ bɛ nin wagati nin na a ka d'u ye dɛ parce que Ablaye bɛ soli ka na waati min o b'a sɔrɔ caman b'a ka bureau kɔnɔ bon Ablaye bɛ to ka fɛn dɔ fana kɛ k'i den ka taa nso ka se ka na Keba ko mago bɛ nin dossier in na bɔ baara ɲɛ dɛ n'o y'a sɔrɔ i tɛ yen bon ne ka pɛtipɛtinin dɔ bɛ ale t'i sigi n y'a fɔ a ye n k'i gɛn waati sera sa o i mɛnna primature la nin kɔni nin bɛ bali maaw la de ko nin dossier in dir'e ma k'e k'a baara kɛ k'a ko bɛ cogo di ko ne yɛrɛ nana ka n'a lajɛ Keba o ma nɔgɔn dɛ an ka dugawu kɛ baara kɛcogo ɲuman halisa Ala k'a di an ka ɲɛmaaw olu ma n'an bɔra an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw la Keba an bɛ taa Ganakaw fɛ yen John Dramani Mahama ale ye cour suprême ɲɛmaa n'o ye muso ye Grenudu Sake Torkono ale y'o bɔ a jɔyɔrɔ la pewu sabula maa kofɔlen min filɛ nin ye maaw tun ye wulikajɔ kɛ ni sɛbɛn ye k'a yira k'a fɔ ko magistrat muso in Keba k'a ka baara kɛcogo man ɲi o la sa John Dramani Mahama ale kɔni ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi k'o di juge min ye Gabriel Panwan ma o k'o baara kɛ olu fana y'u ka baara kɛ gundo la sa ka na sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'a bɔ k'a bin k'a yira k'a fɔ ko min ye magistrat muso in ye ko tiɲɛ yɛrɛ la ko a nɔ bɛ ko dɔ la Keba o la a fɔra sa ko k'a bɔ a jɔyɔrɔ la pewu kibaruya in ale jɛnsɛra Ghana Associated Communication olu maaw fɛ Bɛnɛnkaw fɛ yen Oromiyal Wadanyi ale de kɔni taara sa nin waati in na ale min ye u ka ministre min bɛ sɔrɔ ko kunna ni nin y'a san 9 ye ko ale de bɛna kɛ u ka jamanakuntigi cɛbɔ ye mouvance présidentielle ale tɔgɔ la maa kofɔlen a si bɛ san 49 Keba o fana y'an ka pɛtipɛtinin dɔ ye tuguni nka ko min ye baara kɛcogo ye ko a bɛ s'a la ka ɲɛ Patrice Talon a tun b'ale kɛrɛfɛ komi o tɛna se ka bɔ ko sabanan kɛ ka 3e mandat ɲini nka a ma ban fɔlɔ dɛ farafinna ko don an kana girin k'an da fa mugu jala na fɔlɔ a ko bɛ i ye tiɲɛ fɔ dɛ Keba u ko nin de bɛ na k'a ye an bɛ da o ma fɔlɔ o tɛ n'a tɔ nana wolo min na dɔ bɛ ka 4 mugan na ɲini ni fanga yɛrɛ tɛ nin ka na kɛ ko anw ka segu fanga sisan sa mɔgɔ bɛ nin faamu wa Keba n'an bɔra an bɛ taa wɔlɔfɔw fɛ yen ko n'u ko Sirabaga kasara jugumanba o de kɛra wɔlɔfɔw fɛ yen u ka siɲɛtala min bɛ yen n'o o ye Poloka ye Poloka ko de bɔra fo sankanso sabanan na ka na dasi duguma kaki waliya in kɛra kununko nɛgɛ kanɲɛ 10 waati dugudenw kɔni caman wele ani sapeur pompiers olu kɔni nana maa kofɔlen ta ka taa n'a ye a ko tɔ n'Ala sɔnna a ma an na o ɲɛdɔn République démocratique du Congo olu filɛ nin sa ka Total maaw n'o ye Total Énergie ye olu ye permis kura di olu ma min ye taji bɔyɔrɔ kura n'o ye pétrole bɔyɔrɔ kura ye k'u ka baara kɛ o kɔnɔna fana na ntɛnɛndon sɛbɛn in ale kɔni bolona bilara k'o di RDC maaw fɛ min ye Total Énergie ma Maroc min ye masakɛ ale ka jamana n'o ye Ura Mohamed Sisi ye u y'a yira sa k'u bɛ labɛn sugu bɛɛ lajɛlen na sa Coupe d'Afrique min kan ka k'u fɛ yen ɲinan san in kɔnɔna na ale ni Coupe du Monde min n'o ye san 2030 san ye Keba o ni Espagne ani Portugal kan ka o min labɛn ko Maroc kɔni bɛ k'i labɛn kosɛbɛ yaasa ka bɛn n'o ye Sudankaw ka gouvernement ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye olu ka se ka n'u ka faaba kɔnɔna na Khartoum ka na lajɛ kɛ min ye kabini kɛlɛ kɔni daminɛna u fɛ yen ni nin y'a san damadɔ ye u tun ma se ka na u ka kunnafoni gafe min bɛ yen n'o ye Suna ye ale ye kibaruya in bɔ k'a di maaw ma k'a yira sa k'a fɔ ko min ye premier ministre ye ale tun b'a kɛnɛ kan n'o ye Khalil Idriss ye nin ye taaɲɛ belebeleba ye min bɛna na ni cɛlatigɛ jɛkulu olu sinsinni u ka faaba kɔnɔna na lajɛ in fana na sa a yira k'a fɔ ko min ye ministre caman
olu sera kana baara in kɛ waati kunkurunin kɔnɔna na yani ko bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kelen kan Egyptekaw fɛ yen sa k'a daminɛ min ye kunungo septembre kalo tile fɔlɔ ka taa sa tile 3 ma sa ko Egypte bɛna na G20 jamanaw fara ɲɔgɔn kan k'u ka kuma diɲɛ kɔnɔ lakanako kan nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye jamanakan ni lajɛ sigi sen kan min ti G20 yɛrɛ kɔnɔna na kabini san 1999 san Ukraine ni Union Européenne k'olu bɛna ɲɔgɔnajɛ kɛ ɲɔgɔnajɛ in kan ka kɛ Faransikaw fɛ yen min ye Union Européenne ɲɛmaa caman welelen don sa ko alamisa don k'u ka ɲɔgɔn sɔrɔ Paris Faransi faaba la yaasa ka se ka Ukraine ni ale dɛmɛni ko ka se ka o ɲɛfɔ kuma tɛ nin waati in na min ye Donald Trump ye ale kɔni kɛlen don ka sira min ta o man d'u ye sabula u bɛna yira sa ka fɔ ko Irisilakaw olu bɛ nin sago sɔrɔ nka halisa kɛlɛ ko a bɛ sen na Yemɛnikaw fɛ yen Yemen maa caman olu kɔni sera ka taa sa u ka jamana premier ministre ni ale fatura alamisa tɛmɛnen o ka janaja kɛnɛ kan waleya in kɛra maa min fɛ sa o ye Israelikaw ye olu de kɔni ye mugujugu fili sa ka Yemen ni jamana ɲɛma ale ni u ka premier ministre ale ni ministre wɛrɛw sa olu kɔni k'u bɔnɛ u nin na waleya in kɔni a kɛra degunba ye min ye Yemenikaw ye olu bolo Australikaw fɛ yen cɛ dɔ u y'ale minɛ nin kalo in tile fɔlɔ ko sabula a y'i ka mobili kɔni funu ka da min ye Irisilakaw ka consulat kan Sydneykaw fɛ yen maa kofɔlen ko ɲininkali de bɛ ka kɛ sa n'o y'a sɔrɔ a n'a kunkolo olu bɛ ɲɔgɔn fɛ keba Afrobasket hukumu kɔnɔna na min bɛ daminɛ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la Rwandakaw fɛ yen Kigali u ka faaba kɔnɔ tirage kɔni k'o kɛra koyi min ye an ka denmisɛnninw ye e ko cɛmanninw ni musomanninw de tɛ wa olu kan ka ye ndolanci in kɛnɛ kan ndolanci min bɛ daminɛ ni Ala sɔnna ma bi ka taa kun cɛ sa septembre kalo ale tile 4 na an b'a daminɛ ni musolakaw ye keba olu bɛ poule min na sa fɔ ma ko poule B Mali bɛ yen Angola bɛ yen Côte d'Ivoire bɛ yen ani Laginɛ n'u y'an ka client kɔrɔw ye o n'Angola yɛrɛ tɛ voisin kɔni m'anw dɔn keba a fɔ an ka npogotigininw ye bɛɛ k'u dasi fo voisin a tɛ bɛn an ma dɛ n'u bɛ min kɛ o don k'o kɛ dɛ parce que ni voisin y'an dasi a tɛ taa denmisɛnnin kunda dɛ o tɛ u k'u jija voisin kɔni ka n'u gosi dɛ e ko mun a ye Laginɛ y'anw dɔ de ye Laginɛ t'anw voisin an ni Laginɛ bɛɛ ye kelen an dunɲɔgɔn an bɛɛ ye kelen an bɛɛ ye baramɔgɔ kelen di min ye cɛmanninw ye keba olu fana bɛ groupe C kɔnɔna na o groupe C in na sa anw bɛ yen keba olu ta in ka gɛlɛn dɛ Egypte ni Maroc olu ma nɔgɔn dɛ nka n'i bɛ fɛ ka kupu ta i tɛ maa bɔ maa la han o tɛ a bɛ se ka kɛ an b'an ɲɛ jɔ Libéria la o de bɛ sɔn ka taa an sɛgɛn olu ka groupe n'o ye poule C Mali Egypte Maroc ani Libéria olu de b'o kɔnɔna na keba balontanw bɛɛ lajɛlen bɛ daminɛ bi ni o ye kalo tile 2 ye ka taa kun fori septembre kalo ale tile 14 an bɛ dugawu kɛ sa ko min y'an ka denmisɛnninw ye Ala ka u jɔyɔrɔ bonya i n'a fɔ u kɔrɔkɛw sera k'a kɛ cogo min olu yɛrɛ delilen don kupu ta de la olu ta tɛ jɔyɔrɔ ko olu bɛ taa kupu yɛrɛ de ta ka na n'a ye sabula ni kupu taara ka ban siɲɛ 5nan nin tɛ nin ye a b'an ka cɛmanninw bolo wa an bɛ dugawu kɛ u ka segin n'a ye fana sɛgɛw ka jalatigi kɔrɔ n'o ye Amari Traoré ye k'a seginna ka na Faransi san 2 min ye Amari ye ale tun bɔra Faransikaw fɛ yen ka t'i kunda Espagnekaw ka yɔrɔ kan nin waati laban in na sa a yira k'a fɔ ko min ye joueurs ka sanni feere hukumu kɔnɔna na Amari a kɔni tɛgɛ nɔ bila sɛbɛnna Faransi o tɔn nɔfɛ n'o bɛ Ligue 1 yɛrɛ kɔnɔna na a yira sa k'a fɔ min ye an ka sabata sɛgɛkɔrɔ in ye sa a kɔni tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn min na u bɛ taa kun fori fo san 2027 tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn in o b'a yira sa k'a fɔ ko a bɛna na tɔn in kɔnɔna na n'o ye Paris FC a bɔra Real Sociedad de la keba waati laban in na sa Amari yɛrɛ kun ka ko gɛlɛyara kosɛbɛ sabula a kun joginna waati dɔ la nka a tilara ka ndolantan daminɛ san ba waati fo kana se sisan ma an bɛ dugawu kɛ sa min ye Amari ye Ala ka a garisigɛ ja a ka se ka segin ka na keba a ka wari ka ca dɛ miliyari 2 ani miliyɔn 600 tɛ yan cɛ aw ka ko in an tɛna an ka pɛtipɛtininw bila u fana ka t'u sen ɲɔgɔn bɔ Amari ale kan ka taa Maroc ale t'a la Falayiru Dudu o tuma a bɛna gagner cogo di kilaba bɛna kɛ cogo di ayiwa
comme interika do ale ko ni mɔgɔw jigite Mali ka pam k'ale bɛ Mali supporter o wagati de ko la k'an bɛ se ka gagner ala k'a ko ye an sɔngokaw fɛ yen Keba farikolo ɲɛnajɛ bɛn ni kelenya min ye mɔzɔnga o finali o dasira dimanche tɛmɛnen min ye nin kupuba in kɔni ye sa jɛkulu min bɛ n'o ye gafungubakaw ye olu ni tɔndibikaw de tun bɛ ɲɔgɔn na mɔzɔngakaw fɛ yen a yirala sa k'a fɔ ko min ye ndolata in kɔni jara kosɛbɛ nka a ladɔnna min ye gafunbakaw ta la olu ye se sɔrɔ penalty tan na Keba ayi u y'a sɔrɔ jeu yɛrɛ de kɔnɔna penalty tan don 3-1 ninnu sen ka go waati kɔrɔbɔrɔ dɔnkili o kɛra takama kɛra ka fa bɛɛ lajɛlen labɔ ale ni suraka dɔnkiliw ni burudamɛ dɔnkiliw ɲɛnajɛ in ka se k'ale diya kosɛbɛ an bɛ foli kɛ sa an sɔngokaw bɛɛ lajɛlen ye nin ko in na min ye kayikaw fɛ yen kupu min bɛ yen sa n'o ye jeune chambre international ka kupu ye memorial Seydou Sidibe ale fana ale daminɛna min ye nin kalo tile 31 n'o ye utu kalo tile 31 kari tɛmɛnen balontan daminɛw kɔni olu kɛra sa INPS ale ni jeune chambre ma olu kɔni ye kurumokarili kɛ o balontan banna 2-2 la maa si ma se sɔrɔ labɛnbaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye ko in kɔni ye a kɛ kun ye sa ka tasibila kɛ ka ɲɛsin Seydou Sidibe ma ni ale jeune chambre kayi o ɲɛmaa kɔrɔ ye wa ni ala sɔnna a ma min ye kayi denmisɛnninw u bɛɛ lajɛlen na sen ye nin dolata in ale kɛnɛ kan yaasa a bɛ se ka diya cogo min na bɛɛ lajɛlen ka se ka i sen don a la nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruyaw la kibaruya mun dira ma Keba Jalo ani ne yɛrɛ fɛ ka dugawu kɛ sa ala ka tile hɛrɛ cɛ ala ka sababu ɲɔgɔn ye si ni kɛnɛya laban ɲuman ala k'a d'a ma ala k'an ka jamanaw kɔlɔsi ala k'an ka jamanaw basigi Keba i Jalo